aw bisimila kɛnɛya soba hakilila Farmakope Amadou Daw donc nin ye ale daminɛ bi para jigɛmanikaw fɛ donc bi ye a kurumu karili n'a bɛ fɔ ko inauguration tubabukan na an nana o kɛnɛ kan bi an ɲɛ bɛ karamɔgɔ Amadou Daw n'a ka jama u bɛ yan nɔ donc an bɛna don kɔnɔna la sisan n'Ala sɔnna ɲininkali kan ka kuma kan di minnu ma ani image minnu bɛ kɔnɔna la k'o jira filɛbagaw la an b'a fɔ aw bisimila Farmakope kɛnɛya soba kɔnɔna la a tun bɛ sɛbɛnni kɔ a déplacé la bi a na para jigɛmani ɲɛ kari la ni mɔgɔ min ka sɛbɛnni kɔ i bɛ tɛmɛ ɲɛ kari la droite fɛ i bɛ Farmakope ni mɔgɔ min bɔra ba kɔfɛ fan dɔ in fɛ Kampala fan fɛ i bɛ tɛmɛ sugu la i gauche fɛ i bɛ Farmakope gudumanda la an b'a fɔ aw bisimila Farmakope kɛnɛya soba kɔnɔna la. awa bi ani sojalen do amugurel no anyagarilen do an bɛ kɛnɛ min ka bi o de ye an ka Farmakope belebele a dayɛlɛli ye Farmakope min ɲɛsinen bɛ adamadenya yɛrɛ labɛn ani adamadenya kɛnɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka yiriw la Farmakope min ye naturel ye o kɔrɔ de sunkulaka de do fura o fura bɛ yan walima basi o basi bɛ yan a bɛɛ ye naturel de ye a si tɛ produit chimique ye kɔlɔlɔ tɛ a si la ni Ala sɔnna ma a bɛɛ an yɛrɛ ka kungo kɔnɔ yiriw de ye u labɛnnen k'o kɛ gwenninw de ye ni tubabu ko siro ani ka dɔw kɛ mugulamaw ye n'o ye poudre ye a bɛɛ bɛ yan nɔ adamadenw yɛrɛ kɛnɛyali de kama. Alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye Farmakope DKP jikɔrɔni ɲɛ kare la yan alhamdulillah bi y'a dayɛlɛn do de ka yira alisilamɛ bɛɛ lajɛlen na fura minnu filɛ a kɔnɔ yan a ɲɛsinen don an ka kɛnɛyaw ni an ka sabatiliw ma wa yiri minnu don yiri gɛrɛgɛrɛw de don an yɛrɛ ka farafin yiriw de don o la an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ in yɛrɛ ale min ye ŋaniya ɲumanya ta ka hadamadenw ka ɲɛnamaya k'o lakɔlɔsili k'o k'a ka hamiko ye an b'a fɔ o la k'a barikada ka tila ka dugawu k'a ye. An bɛ seereya k'a fɔ fura minnu bɛ yan nɔ a bɛɛ adamadenw bana o bana b'i la ni Ala sɔnna ma a bɛɛ o furaw de ye fura minnu ni ɲagami wɛrɛ foyi t'a la ni Ala ka jɛn ye ka tila k'a ɲini an lamɛn filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn o fɛn ni i ɲɛ b'an na i ni tulo b'an na nin waati na i k'a dɔn k'a fɔ ko jikɔrɔni ɲɛɲɛ kari la ko Farmakope belebeleba dayɛlɛla an ɲɛ k'a di adamaden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya maa o maa bɛ yen nɔ ko bana b'i la an b'a dɔn an bɛ don min na ko bi mɔgɔ si man kɛnɛ bɛɛ bɛ yaala ni dɔɔnin ye nka k'a furakɛ k'a nɔgɔya k'a ban pewu o y'an ka yiriw ye dɛ an kana ɲinɛ olu kɔ. Alhamdulillah an ye laɲini dɔ kɛ Ala fɛ Ala y'a sabati an ye n'o ye laɲini mun jumɛn de don Farmakope dayɛlɛli Farmakope fana laɲini jumɛn ye kɛnɛya ka sabati jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donc alhamdulillah bi an bɛ jikɔrɔni para la Suguda niveau la inchallah Farmakope in n'o ye Farmakope kɛnɛya bulon n'an b'a fɔ Farmakope Daw kɛnɛya bulon donc alhamdulillah n'an b'o abrégé DKB donc fɔlɔ an bɛ fɔlɔ ka jikɔrɔni parakaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugutigi fo ka jeunesse fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo hukumu kɔnɔna na donc Farmakope an y'a dayɛlɛ jikɔrɔni kɔnɔ o k'a ye dɔn k'a fɔ a dayɛlɛla jikɔrɔni ka bɛɛ lajɛlen wa kalifa bɛ jikɔrɔni ka bɛɛ lajɛlen na ka tila ka kalifa maliyɛn bɛɛ lajɛlen na mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini jumɛn de b'a la laɲini mun b'an na o ye kɛnɛya sabatili an ka jamana
kɔnɔ c'est à dire o ye lafiya sɔrɔli lafiya sabati lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo di banabaatɔ bɛ se ka bɔ u ka degun kɔnɔ cogo di laɲini kelen dɔrɔn de b'an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan c'est à dire bɛɛ ka se ka farafinfura tɔnɔbɔ n'an b'a fɔ ko médecine traditionnelle donc an ka laɲini o de ye donc fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ an ka farafinfuraw la furaw tun bɛ bɔ cogo dɔw la a bɛ bɔ k'a bila k'a to place la dugumala la bɔbagaw bɛ don a la fɛn ɲɛnamaw bɛ don a la maintenant an y'o bɛɛ de bɔ a la sa ka yira mɔgɔw la k'a fɔ farafinfura bɛ se ka labaara comme médecine moderne bɛ cogo min na k'a fana kɛ fura min bɛ yen nɔ n'i y'a ye i bɛ sɔn a ye wa n'i y'a ta fana fura dɔ ninnu bɛ fɛn fɛn kɛ au contraire médecine traditionnelle bɛ fɛn kɛ waati dɔ la tuma dɔ la dɔ ninnu tɛ se k'a kɛ parce que non seulement an ka fura n'an yɛrɛ de b'o dilan an b'a dɔn fɛn mun b'a la an yɛrɛ b'a ta an b'a dɔn fɛn mun b'a la n'i y'a di ma a bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a bɛɛ dɔn donc nafa mun b'a la donc furakɛli bonnakun de don laɲini min kɔni b'an na k'a yira k'a fɔ maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ pharmacopée in dayɛlɛla maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ye mɔgɔ si ma bɔ mɔgɔ la banabaatɔ bɛɛ lajɛlen ni k'i kɔni y'a dɔn ko degun dɔ b'i la ka daminɛ kunkolo fo sendengɔni a bana bɛɛ an b'a furakɛ kunkolodimi fara ɲɛdimi fara tulodimi fara disidimi kan kɛridimi hépatite rein dusukundimi ninnu kana bila anémie n'o ye joliko dɛsɛ estomac n'o ye furudimi hémorroïde n'o ye koko ye ani musow ka bana règle tigɛ ni tonso ɲimi ni comme on appelle kana bila o n'a ɲɔgɔnna caman fibrome trompe bouger ninnu bana o bana n'i b'a dɔn adamaden farikolo la ni ala ka diɲɛ kɔnɔ an bɛ ala fɔ k'ala barikada an bɛ dɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na wa an yɛrɛ de fana b'a fara bɛɛ lajɛlen dilan an bolo la an b'a bɔ cogo dɔn an b'a dilan cogo dɔn wa nafa min b'a la an b'a dɔn donc k'a fɔ fana ko mɔgɔ bɛ jɔrɔ n'a ye ko kɔlɔlɔ bɛ fɛn o kana se ka lafiya o t'a la parce que n'a dir'e ma ka kɛ cogo f'i ye ka ban a banna ne yɛrɛ depuis ala ka ne da ne ma deli ka fura wɛrɛ ɲagam n t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na quoi parce que ne ma tigɛ an ka yiri la mɔgɔ minnu b'a kɛ u ma da u yɛrɛ la de wa non seulement a b'u ka dɔnni danya ko fɔ yiri ye fɛn dɔ de ye ala yɛrɛ ye yiri fɔ kuranɛ kɔnɔ foyi tɛ yiri ɲɔgɔnna tɛ yen quoi ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ko ala ye bana o bana da k'ala y'a fura a yiri da a fura da yiri la n'a kɛla kɔni nin bɛ wasa kɛ bɛɛ lajɛlen donc o ye kelen filanan mɔgɔ n'i ye dɔnni ɲini ka dɔnni dɔn i man ka tigɛ ka dute a la quoi e ka tigɛ i yɛrɛ la fo ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn ta ka na exploiter ka baara kɛ n'o kɔrɔ b'a yɛrɛ ma da i yɛrɛ la o ni a danna o ma bilahi ne bɛ n sen bɔ pharmacopée la depuis ala ka ne da bilahi ni bɛ ala n bolo ma deli k'a kɛ wa n bɛ sa ka taa lahara n t'a kɛ parce que mun na o tɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ kuma ye dɛ n'i dalen min yɛrɛ la i ka dɔnni na i bɛ mun kɛ i b'a dɔn kuma bɛ min ne wolola yiri cɛ la presque Bamakɔ yan mais n taara mɔ yiri de cɛ la ka tila ka bɔ yen ka na n b'o baara kelen de la donc alhamdulillah donc an bɛ ala fɔ k'ala barikada o latigɛ kɔnɔna produit chimique foyi de t'a la mɔgɔw kana hali o bila i kunna u kana o bila hali i kunna a tan t'an bolo yɛrɛ parce que an ka yiri yɛrɛ ma labaara fɔlɔ an bɛ mago b'a la ka yiri labaara ka se niveau min na an ma tila yiri la fɔlɔ ka taa se fɛn wɛrɛw ma quoi donc o fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili latigɛ o la cɛya fura wulibali bɛ yan nɔ Viagra kisɛ kelen n de ala ye ne seere hali ne bilahi ni nana ni fura bɛ ko k'a bila yan nɔ fo n'i y'a photo ni fɛn k'a dɔw fɛ sinon ne ni ala cɛ ne depuis ala ka n da ma deli ka hali ne t'a dɔn nin de don yɔrɔ kɔni o y'a dan ye mais n'i y'a mɛn i b'a ɲagami fɔlɔ i yɛrɛ b'a yeli yɛrɛ dɔn ala ye ne seere ne t'a dɔn donc ko fɔ bɛɛ lajɛlen mais an ka yiri gɛrɛgɛrɛw bɛ yan n'a dir'e ma sa a bɛ ko komi tasuma de b'e la heure kelen heure fila saba kɔni i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ ta yiri o de ye o ne b'a dɔn k'a fɔ yiri a dira de walasa an k'an yɛrɛ furakɛ n'a ye nka bɛɛ tɛ yiri dɔn dɔw bɛ yiri dɔn a sababuw bɛ n bolo a preuves yɛrɛ fana bɛ n bolo sabula fura caman bɛ yan ne b'u dɔn ne y'a dɔw utiliser u ye min ɲɛ ye fana n y'a ye a ye maaba minnu furakɛ ka tɛmɛ anw y'a ye an y'a dɔn a kɛwale dɔw y'an yɛrɛ sɔrɔ an y'u bila ka na daw fɛ yen u tigiw y'an wele u ye min fɔ an ye o b'an bɔ donc a maloya t'an na a fɛn bɛɛ banna ka bɔ k'an kan kɔrɔta k'an bolo kɔrɔta k'a fɔ tiɲɛ na daw a y'an jigi fa n'i ye fɛn dɔn i k'i jija fasoden bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama. C'est Amadou Daouga
baara ne yɛrɛ b'a dɔn n dalen bara o de kosɔn ne sera yan Amadu Dawu bɛ bana dɔ furakɛ même o bana nin furakɛli a solution tɛ tubabu bolo a bɛ RN furakɛ a bɛ fibrome furakɛ a bɛ diabète furakɛ waati dɔ la a delila ka fibrome furakɛ ne yɛrɛ ye prévu ye mais prévu ninnu dɔw bɛ a tɛ se ka yira image kan a bɛ kuru tigɛ ka bɔ musow kɔnɔ n'i y'a dɔrɔn i dabali bɛ ban mais dɔw bolo n'a ma opéré dɔrɔn a tɛ se ka kɛnɛya o fura b'a bolo k'a sɔrɔ a ma opéré. I ka ɲininkali in diyara kosɛbɛ ni docteur caman de bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn kalama nin baara la d'abord ne yɛrɛ fa bɛ n'o ye professeur Singalo Dawu ye congé directeur kɔrɔ bɛɛ b'a dɔn hali kunnasini n bɔra fɛ yen an bɛ ɲɔgɔn kalama baara in na alhamdulilayi n bɛ taa tuma dɔ la n bɛ renseignement dɔw t'a bolo walasa n kana don fili dɔw kɔnɔ dede docteur ba wɛrɛ fana bɛ yan nɔ bon tuma dɔ la tɔgɔ fɔ lo mais adamaden basi t'a la parce que n baarakɛɲɔgɔn dɔ n'o ye Jimɛ Sangare bɛɛ b'a dɔn o fana bɛ yan nɔ clinique batigi de don doctorat 3 de b'a fana kelen bolo Mali la yan nɔ donc diɲɛ bɛɛ ale yɛrɛ ka formation bɛɛ kɛ Inde a bɛ yan nɔ Mali la yan nɔ o n'a ɲɔgɔnna caman hali an bɛ Kabalabugu min na ni Dawuro bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Sago bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ninnu bɛɛ ye docteur ye n bɛ se ka minnu fɔ dakurunya kuma lasurunya na docteur caman bɛ yan ni minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ c'est à dire médecine nin fura t'a yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ docteur fura contre la an tagala de ye ɲɔgɔn ye tubabu docteur fara farafin docteur kan en tant que i bɛ ka furakɛli kɛ tiɲɛ hukumu kɔnɔna na adamadenw ka furakɛli ni lafiya hukumu kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen de ye kelen mais n'i bɔra o hukumu kɔnɔ hali n'a sɔrɔ e médecine ta de e n'anw tɛ kelen parce que furakɛli laɲini jumɛn ye banabaatɔ mana e ka kan ka jɔrɔ fɔlɔ n'ale ka kɛnɛ de ye yanni ka jɔrɔ ni fɛn o fɛn e bɛ se ka fura lankolon dilan ka na di cogo di banabaatɔ b'a jigi da o kan a ka bana tɛna furakɛ wa dɔ de bɛ fara a kan jɔn de b'o kɔlɔlɔ ta e mun y'a nɛgɛ de b'a ta donc an bɛ se ka mun kɔni fɔ bɛɛ k'i hakili latigɛ saya bana fura kɔni t'an bolo mais à part ça bana o bana n'i b'a dɔn ala ta kɔfɛ dugukolo in sanfɛ fo n'an ma deli ka mun ye dɛ an bɛ fɛn o fɛn kɔni dɔn a bɛɛ lajɛlen fura bɛ ni mun tɛ yan n'i nana hali kunu dɔ nana pharmacopée ma dayɛlɛ bi de a bɛ ka dayɛlɛ kunu dɔ nana fura dɔ ɲininkali kɛ n ko bon i bɛ yan yɔrɔ min na pharmacopée falen filɛ fura la mais i ka fura tɛ yan dɛ ni mago b'a la n bɛ nana ye sinon o tɛ yan n bɛ se ka dɔ wɛrɛ d'i ma ko mais ne t'a kɛ a ye jɔ ka ne lajɛ n ko bon n ko i bɛ taa n ko don wɛrɛ i bɛ na adamaden tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de ye fila tɛ quoi inshallah an b'a ɲini ala fɛ fura minnu bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ ɲɛsin an ma banako la yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma ala ka kunnawolo ala k'a d'a ma ala k'a kɛ ɲɛtaga ye ala ka yɔrɔ wɛrɛ nɔgɔya hali bi min tɛ nin ye yarabi ala k'a yiriwa kiraba ni hɔrɔma kosɔn sɔli ala muhamad an bɛ dugawu kɛ nin kan ala k'an bɛ sababa ma a'udhu minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim الله الذي لا إله إلا هو رب العرش العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين على كلامي tel media flebo ame foli di bema mo be kan suini watina bi ambe pharmacopée kenya soba kono ko Amadu Dawu hakilla ante aw chef fole ka imagine ya tel media ka ambe ta mo chama fe nga taka singe pharmacopée chama kono wala mo chama no fe émission doni kene kono hakilla amo ma cha Amadu Dawu ya mo doy donc bi ambe ana pharmacopée kura dal na jigoni parala nye kare ani sugu nyonje ni bora sebelin go fe tuna nye kare da kini fe e bi se pharmacopée ma ni mo bora ni ba fa no ni de na sugu la sanin se nye kare ma goshi fe al sangudu wandala pharmacopée me no me foli di bema mo be kan suni wati na ka ko bi an so nyano parce que créa so ba ama akonna la ani furo kelme ka fambe fa ay fembe fo ka ba on te commentaire ke bli parce que ale ka furo ko te na commentaire ka ama fa wona de anyo ayede ko voilà donc na ya ka nga seria jena ube jama yana ka ko a chena fe na mano be ni mo bala ay na ko mo nyala donc o fuli kan be ka di bema ma o kambe shen ni ala sona pharmacopée kenya so ba kono ani actuel media sanfe